araba ye min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 20 ale ni 9 san 2026 k'aw fo dante foli min na kunnafoni sinsurunw waatiw selen filɛ ka lɔdɔniya k'a fɔ armée Mali ka wulikajɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ ɲɔnɔmaraw kɔnɔ ka taga se dogo firiyanfanw na fo ka taa se mara caman na armée wulikajɔ min sabati i ka dɔn k'a fɔ ni tile filanin kɔnɔ an bɛna o kunnafoniw de lase aw ma o de hukumu kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ chef d'état-major de l'armée a ko k'a bɛ jamanaden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ladɔniya ka d'a kan opération bɛ ka poursuivre sanfɛ ani duguma finitigilakaw kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnma opération dugukoloko olu ni ka fara Afrika kɔri kan ninnu bɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye lakana yɛrɛ ani basigi ani cɛfɔ ni kama bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔ ka bɛn ni kunun tarata ye u ye mission ba dɔ sigi sen kan mission min kɛra mission ye n'a lakodɔnna kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ marabolo la marabolo min n'an b'a fɔ a ma ko Dakabori i ka dɔn k'a fɔ ale ni ka taa Dakabori ni ale bɛ min bɛ tali kɛ Kolongo marabolo kɔnɔ Kolongo fana na ale bɛ Segu fɛ o hukumu kɔnɔ u k'u bɛ jamanaden ladɔniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka pick-up 2 bɔyanko o kɔni o repéré tɛgɛ dara o kan i ka dɔn k'a fɔ o kɔni minɛna an bɛ waati min na fɔ bi Mali finitigilakaw bolo o hukumu kelen kɔnɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kunnafoniyaw dilen kɔ u ma dɔnni k'a fɔ ko nin pick-up 2 in k'a fɔ ko jatigɛ wale tigilamɔgɔw ta ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛla an ka mɔgɔw y'a localiser cogo bɛɛ lajɛlen na ka taa se i ka dɔn k'a fɔ an dɛmɛbaa jɛkulu ma ka se ka tɛgɛ kɛ ni pick-up 2 in na n'o bɛ tali kɛ u ka bolimafɛn cɛjugu in na ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma zinimi nin 2 i ka dɔn k'a fɔ u ye ninnu ka bolimafɛn in minɛ o hukumu kelen kɔnɔ u ye wulikajɔ sabati ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kunnafoni kuraw sɔrɔ kunnafoni minnu y'a jira k'a fɔ o marabolo in kɔnɔ tuguni ninnu ka bolilafɛnw minɛlen kɔfɛ n'o bɛ tali k'u ka pick-up 2 in na u daga yɔrɔ fana man jan in na kosɛbɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u daga yɔrɔ kɔni ka se ka o neutraliser kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ wɛrɛw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu u bolilafɛn minnu bɛ o yɔrɔ la yen nɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ cogo min na ni mugu pɛrɛntɛ o hukumu kelen kɔnɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛden cɛw olu yɛlɛnna sanfɛla la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka sanfɛla kɔni ka gosili kɛ ka jigin ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen saniya cogo min na u y'o wulikajɔ sabati fɛn min b'a to yɔrɔ in bɛ se ka saniya cogo min na ka bɔ jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka tɔɔrɔ ma o hukumu kelen kɔnɔ Dakabori an b'a lɔdɔniya k'a fɔ kunun a opération in maa caman ye jaw ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ja minnu cɛrɛla k'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw tun bɛ mugu ci yɛrɛ la maa caman y'a video ye minnu bɛ ka circuler bɔlɔlɔsiraw sanfɛ a ka dɔn opération in kɔni kɛra face en face ye bawo ka d'a kan finitigilakaw ye kabako min da ninnu kan a ma dogo cogo si la jɛmaa bɔra a kalama wa jɛmaaya ye o de la an b'a fɔ hali sisan an ka kunnafoni ɲumanw di an ka finitigilakaw ma fɛn b'a to u ka se ka baaraw kɛ a kɛcogoya ɲuman na cogo min na i n'a fɔ a laɲinina cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ an k'u dɛmɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kunnafoni jɛlen a sanuman sɔrɔli la fɛn b'a to u bɛ se ka jamanadenw yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka bɔ degun ni gɛlɛya kɔnɔ bawo ka d'a kan hamina ko fila tɛ finitigilakaw la Mali bɛ se ka lafiya cogo min Malidenw bɛ se ka lafiya taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kelenkelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana fantan a naani kelenkelen bɛɛ lajɛlen fɛ dugukolo in ka bon a lakanani a ma nɔgɔ nka a tɛ taa ni cɛsiri tɛ anw de bɛ se ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma fɛn b'a to finitigilakaw bɛ se ka fanga kura sɔrɔ ka galabu kɛnɛya sɔrɔ ka se ka jugu ka olu kɛlɛ cogo min na nka a tɛ taa n'an b'an bolo di ɲɔgɔn ma Malidenw a sera ten an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ jamana bɛ se ka jɔ o hukumu kelen kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ jɛmukan min n'an bɛ ka lase aw ma n'o bɛ tali kɛ bamanankan kunnafoni na a sababu ɲuman o bɛ tali kɛ Kɔci Kɛnɛ waati la Kɔci Kɛnɛ waati ye maa ye maa min k'a fɔ k'a ka wulikajɔ bɛnnen don fasadimibaatɔw kɔdimibaatɔw aw maa minnu bɛ yen nɔ k'a tun bɛ billet ta ka taa nansara jamana na ka taa bana minnu furakɛ n'o bɛ tali kɛ fasadimi na parce que n'an ko kinésithérapeute bɛɛ b'a dɔn ko ye bana min ye a ka jugu fasa ma kosɛbɛ maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko maa kolo kumabaw don k'u giriyanen don kɔrɔ ma se danga min na i bɛ sɔrɔ senw sera o stade la u tɛ se ka wuli ka foyi k'u yɛrɛ bilen Kɔci Kɛnɛ waati nalen don ka se ka na o hami n'o jɔyɔrɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen kan cogo min na fɛn b'a to a bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na a sigiyɔrɔ bɛnnen don Jelibugu Mali Anze kuru kɔnɔna ma ni a ye weleli kɛ nɛgɛjuru siraw la ni Ala sɔnna ma ni Kɔci Kɛnɛ waati bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kini bana bɛ maa minnu kan fɛn b'a to olu bɛ se ka ta ka bɔ a kan cogo min na a bɛ se ka ɲɛnamaya tɔ latigɛ hɛrɛ la cogo min na an b'a fɔ ko a ni ce a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ kunnafoni ta ko wɛrɛ la